Ouais, tiens, j'ai. Hein. Il faut m'ajouter le marais. Avec le groupe une corée qui a ça. Mais, nous sommes administrateurs. Avec le Chogodi, Miguel administrateur flandais, vous avez ajouté. Nabi Mogara, so you ah, no one ma foi famu na. Ah, tu wale mna yaroka. Ah, me ka yaroka ofane bashi tuna. Ai, klinga fe mogona ni. Mogona ngora klinga ndire ngora o kuma munene. Ka ba kansa me azala kai. Ubo ofana tega. Ah, otega. Ah. Mais ni ata le fene klinga fe mogona. Ah, ne klinga fe mogona, mais ofana tega. Nerde walma baila. John. Ah ba awa kuma ka chasa ndemna Alice ka yeshengeli muso kamuso ka nganya mogoya kamuso ka nganya mogoya chef ne ka nganya mogoya boy ijo ama beda akai sa igom okore do nerebe offre na me off d'emploi envoyer groupe ka nga ni mogo mi a présenter mo ka yeshengeli voilà aushite ga yeshe aushite ka yo o so dabla na voilà de kadi et on a clémentine de référence à quelqu'un qui a gagné kakla ko muso ni ka kaisa ndate nyala ndebe mbogo era nyini shege la ndati biwe bo fo segu ga na do obeke kana ana bora japa ka banga fo etola et à 15 offre d'emploi pour administrateur voilà groupe Nieta chez Youssouf voilà à 15 ndi atale tiens la connexion d'aller drogo good administrateur offre d'emploi tiens non il doit nous venir où est le numéro flène ils ont un numéro de boy voilà oui allô ça va ah va pour passer. Oui, ne a un message bon directement n'y a demandé tu vois donc oui accepté en d'accord non avec sur le domaine Kuluba oui arrangement ouais mais yendo labo terrain mi fled mala ni carrière yelendro ka gidrom tout droit. Oui, terrain sans fait. Oui. Là. Ok. D'accord. Ni elle la drôme au sol. Il n'y a pas de problème. Merci beaucoup. Et non, terrain tout. Ya. Non. Mita un patron comme. Une côte sera tout ensemble. Mita la ta foyana. Allez bolona était ante via. Non, sera une cohérente blague sur un peu. T'as un patron. Comment? Ah, patron. Oui. Ça va? Oui. Antle. Anche. Ah, Basuiti. Comment va? Il combien de eh non, c'est la télé de 100 patron. Parce que on a demandé de poser le dollar. Donc, il y a ni le temps pour la périphérie. Ya. Donc, on a fini non pas. Il barawara de so. Voilà, il barawara de so. On aime quoi. Mais il est joli reste à nègre barala. Bon, ça faut era kon ba be kana masa. Ne planton e fi. Bon, ne dum na attaquer administrateur li. Ya, i ro ko laji. Po era ko ni o sara ko ni. O do. Wa bisa ba de tane bole. Mais ne be mi fi na. Ni ne bla, ni i go ni bora barala tam. Ne mo ore bla no na no. Kana kibina ne deli tukuni o. Matala de. Patron era kon ba do sa. Administrateur ya. Ne mina yɛrɛ sɔrɔ o la tɔgɔ de tuguni ni ko ten ko ka na e fɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma dɔrɔn a ka kɛ hɛrɛ ye n'a dun ma kɛ hɛrɛ i kana segin ne ma yan tuguni dɛ o jɔrɔ dɔrɔn de bɛ ne la wa ne bɛna mɔgɔ wɛrɛ wele sisan i y'a faamu patron o de kun don ok a diyara n ye merci denmisɛnninw tɛ baara fɛ fo baara nɔgɔmani voilà ko fɛn o fɛn bɛ nin groupe ko in na a bɛɛ bɛ ban san allo Yano Voilà, ça on a appelé pas. Il n'y a pas même plus. Ah,
Voilà, Yann. Voilà, Igo Mokore, Yako Bepanesa. Chef, comment moi, c'est naturel au vide à la télé. Mana ko du wér la donc nana li ñi nga offre d'emploi donc nana donc yi nga fin foyana ko o era de dum a ko ka nga nyina bo biera de aha wala igo mi ga numero era be anga ba o ya ko be bane wa no ko ni nga wabi sa ko bara de bla parce que na ka ni sa ah como wabi sa bara ni fa ilo ti ni bara la subhanallah te no e wo bara soro ne a Oma mundo. Bon, en mago be passer en mangane la administrateur du groupe WhatsApp ko kumare la wa. Parce que mo ko me dore ke nga groupe administrateur ya WhatsApp ta. Bon, o mangane chara ne fone of d'emploi. Ni mo ko ka do teleta. Che aliganta o bara la wa koro. Ache. Ni fa be beta nga WhatsApp. Wara de kodu. D'accord. Ne t'en fais pas. Benga saki to ay on kono. Soni menas. Voilà, il a bien. J'aime bon la gayama. On va s'en faire. Oh, bisa ba. Wa bisa ba. Jone bo sura ano. Sango jone bo sura. Te e pourtant cha deux baranya na ma blanire.